Allemagne jamana fanga ɲɛma ka ni tile kelen taama ni lagosira ka kɛɲɛ ni Chine jamana ka dɛmɛw laseliw ye ka se Moscou ma ani kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma kɔtigɛbaliw sɔrɔ nasiraw kan ani adamadenya hakɛ labɔtoli taabolow kan ye. Scholz ani Chinois ka fanga ɲɛma Li Keqiang ye laseli kungurunin sara kunnafoni dibagaw la u ka kuma ɲɔgɔnya kɔfɛ Pekin tile daminɛ waati la. Kunnafoni dilaw ma a ɲɛ sɔrɔ ka ɲiningali sara u la. Präsident Xi gesagt, dass es wichtig ist, dass China seinen Einfluss auf Russland geltend macht. Ne ye a da yira President Xi la k'a fɔ ko Chine ka tintili kosɛbɛ Rusi jamana kan nafa ka bon kosɛbɛ ni sira ninnu kan. Scholz ka fɔ la. Scholz tilala tuguni k'a yira k'a fɔ a ka kumakan ninnu senfɛ ko ale ni Chine jamana kuntigi fila bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ma k'a fɔ ko fiɲɛ bɔnbumafɛn ci bagabagali ninnu tɛ kosɛbɛ ye ko wa k'a bɛ se ka kɛ fɛn juguba de fɛnɛ ye ko kɔlɔlɔ juguba de bɛ se ka kɛ a la. L'Amérique masayaso Maison Blanche ye laseli kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko Rusi ɲɛmɔgɔw ka kumakan caman laseginiw bɔnbu fiɲɛma fɛnma ciw kan Ukraine jamana kan kɛra hamina koba ye Washington bolo ko sabila a bɛ se ka lawaleya. Nin taabolo min filɛ nin hami bɛ an na kosɛbɛ kalo nin kɔnɔna na. John Kirby l'Amérique masayaso ka kuma latɛmɛ la ka ɲɛsin lakanakow ma ka fɔ la. Rusi jamana ka kɔkanko kotigiso ye jaabili kɛ a koɲa kan k'a fɔ. В отношении зерновой сделки, да, у нас вызвало удовлетворение. Awa ko dunia ka hamina fɔlɔ ka kan ka bɛn ka faratili kɛ bɔnbu nucléaire jamanatigi fila ka kɛlɛbulubuli la ɲɔgɔn kama ye i n'a fɔ min ɲɔgɔnnaw bɛ senna nin waati in na. Повторение попыток